أرحم الرحماء يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه مما قد طرى غوثاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أمبي على تنو كبركة داي كنمان كسنيني الله سبحانه وتعالى في أكو شيء على كراكا أنا كسمعو أني أكا صحابة وبي نو تمنا كبوينو أرجو ما جرا لمنكلا أشي أني أمسو أمبو بيلا جدين دانتي فولي منا mimbe tuba kono ya ani mimbe tuba koka, mimbi jamana kono ani mimbi jamana koka. Anga foli be katara ubeda jidema ambi anga foli nyesi anga dugulon bla dugutiku ubeda jidema, a almami ubeda jidema, a shirifu ubeda jidema, komandauma meruma zenesi nyemogo muso nyemogo kafo nyemogo ambe befo kalandin kalano ambufo ka arajo somofo abarakelaw ani directeuru ko bela jilen fo dante foli mina lamene kela che ani amuso foli be katara o bela jilema ni wotemena kaboyeno yani anganga walanda damine aywa ambafo awni fama direti kankon parce que anga walanda non tumbe teme yano koroleon de kundo mais anga na direti la ni nya foloy depuis ambora hijula ankun fama kunti basi komi awba kalama agence majura anno hiji de kuntara maka medine kata bato ke ro bela jidena bo antum bo barawla yeno kanto en fana antum bi arajo so en tayeno ankum ba lame ko sobe émission cha man pe passer antum ba lame okpada antato anyi saranga like bela jelena arajo so inaya kafo amina taga hijula ani agence majura mo ambe duwo nyini mo bolo ala ya ke fana antagara hijula herala ansegina herala ache ani amuso ambe tara nyogon fe ambe nana nyogon fe herala fema mo sisoro okmana ola ambe ala barkada ka ala wali nyumando ola ka segin ka mo fana wali mando ko barkada ansar la minu nakataka nuye duwaw ke anye aka duwaw jabira antara ansegina an nyumandana alhamdulillah. Bon hijuin koni alhamdulillah alama geleya foydo ala mbulu antara fana ala kira yaka hijuke chogomina khuzu anni manasikakum anyake oke chogola hadi nanya soro mimbe chogomina ala kira ya fo chogomina ala kira yake chogomina amba se bela jelenke yasa azas majuro ga hijido ngase ga hijuke oke chogola yoro bela ya famia okmana basima mo sisoro tora mansoro bo antara fana fen kanka yira mo la yeno anyan seke ala comme abeti seka soro shinkele ka yira me antara anyan seke ala okama siti mbambolo agence majura anya chama bla au sanfe o choko ya kelendo fana video minum pasera anya chama bla facebook kan mo chama nyaayi woni ala ya latige sanna tawla aywa amena fenjira mogola mintini shi insha Allah ala kanye kadi ama
ala ka bato ɲuman nɔgɔya an ye. Bon nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ comme y'a fɔ cogo min na bi kɔni an bɛ direct de kan an bɛna an ka walanda daminɛ. An tun y'a bila sali kibaruyaw de la, bi an bɛna daminɛ sali wele la. Bi walanda kan ka boli sali wele ani sali joli inshallah min bɛ nin na an bɛna kuma olu kan. Allah subhanahu wa ta'ala a kan bɛ sawaba ma kɛta ani fɔta bɛɛ lajɛlen na. Al-azan ما هي حقيقته وما هو حكمه. أكو سالي ويليري كفو سالي ويليلي من يريري لدو أني سالي ويلي كيري جمين دي إسلامية كوننا وكمانا نيمبي مغمينو نفا قصبه سالي ويلي لو وكمانا أني مغوسي نيبي فيغا كسالي ويلي بغاي نيو والاندا اللاميني abe ikan akanule do ikake. Al-azan huwa al-i'lam. Sali wili bi inafo sali publicity kas bangili ke salila bidukhuli waqti salati ni sali waqti doniye abina fo sali publicity do ni sali waqti sera ni waqti dona avec publicité ke ka fo wakati dona ilan koro de oyi ka fem bange ka yira mogo la ko ni wakati sera sali wele kunye nindi ya famia bon ateke komi to be publicité ke chogomina ibe tra sigidro femin kadiye iba fara fara nyokonga ka fo ay sali wele bekede bi alfaun al-mashru'a abekene kuma kaundi kuma kamenu be fili ka bo dakon ni sharia yu labe masalan publicité bena ke choko dido sali weleli ango publicité dido ka sali ka yira ko sali sera a wakati sera ka mo la duniya akola abekene kuma kaundi sharia yire kuma kamenu ndla ka fo mi mana ni jamena nsigi ko de fo otede ako be banendo iriwaya kon ka chala sali wele ke choko kacha nga malikiya moye minta ni madina kaw ni makan kaw yere tumbo kan korole amena ode nyefo ode alma malika madhhabu ye o ye sali wele min sabati amena kuma o sali wele ke choko deka ya famia amena sali wele nyerefo ka ladege insha Allah fama bisura akola okuma kan sharia yi ode labe wa ode beke kuma kanye minye sali welele kuma kanye kafo menanjo kuma min kadi nyire mbafo ay ote wa hukumuhu annahu sunnatun muakkada ako sali welele akiri yire sunna de don ala kira ka sunna de do wa sunna mindo aka gelen kosobe sunna fasbu yakacha sunna do be yenno o ko kanno men ni sunna yi aka gelen kosobe aka gelen yero jume bi kulli masjidin misiri be la jelen kanga sali wili walau talasaqatil masajidu halni misru tugu nyogona ka misru be gungu nyogona ya famya komi minun tara hijida maka aya yi chogomina misru tugu le me nyogona aywa abibbe be la jelen ki ka sali wili atanke misiri konde do sali bi wili akonode Allah subhanahu wa ta'ala kambe as-sababama بكم شرط يكون سنة مؤكدة أكو شرط جلب على نابك سنة جلين أفلفلو أن يكون لجماعة سواء كانت في حضر أو سفر لابد أكو أكاكي جماعي أو جماعة أو بسالي أو بسجدة دكانو ولا بتامسرة دلاو سالي بيويلي أدم كاكا أو بتامسرة دلا والما أو سجلة مدوغو دكانو ني جماعة بنا سالي أكا سالي ويلي
oye sharti min be gulo ala o kuma nan kelen bi salimba wele ay jama wa an tatluba al jama'atu ghayraha wal ma jama do ka wele abeka jama wele lijtima'i fi salati ko anga fara nyogo nga sali anga groupe anya wele ka groupe wele okoro ambe sali wele ka mo fara nyogo kan pour que okana o fana o sharti fulana wa an takuna salatu allati uqima al adhan laha fardan wala naflan kal eid ako a sharti doye afrika sali wele min kene akake farda dede saliti wele naflay inafo salincini ani salba inafo jinjini salinunu inafo sukan salinunu inafo sali wele minun be note farday ay saliti wele oluye sali bi wele farda dorompede sali fana sali lanzara sali fitiri sali saqafo sali fajiri sali kolma nama fo soma sali sali be wele ni farda durinde na boranina sali teyeno ko sali be wele iye na flashite yeno ko sali wele bala ala kambe sobama ala ka dina in famu ya choko nyumandi ambela jilema wa an yakuna laha waqtun mahdud akasoro fana wakati do dan tegelembe salina famera wakati do dan tegelembe ala okoro fala yuqamu li adhan li janazatin janaza sali ay sali weleti kola wala li salati li fa'itati wal masali wakati min temenakaba ya famia parce que fitiri fle ama ni mogo min kera sankima lanzara sili wala may masal fana sali hal nawu jama de bina sali ay sali wele tola au bi sali parce que sali wakati yele temenakaba sali wele tola bli laysa laha li anna al fa'itata laysa laha waqtun muayyan ko parce que sali wakati min temena mogoka ajuru sarali ka wajibi mais wakati kerenkernen ta alilaw bal waqtuha zamanu tadhakkuriha ako abla ale ko nga wakati e jumenye wakati mi hakili jignala jani masal fana sali jani ma lazira sali hakili jignala wakati menade abe wajibi ika ko wakati yere bela jelena okmana ekanafo ko hal an jamadi wal manga misiri wele parce que wakati boraka ba ay aw be salli tensa wakati bolen sali fatile saliti wele o kamable aduruna wa an yakuna al waqtu ikhtiyariyan la daruriyan sali wele be kede fana wakati sugandi yale ne konnana parce que ante mena sali wakati la ayon yefo ango wakati e wakati flade waqti al mukhtar wa waqti al daruri wakati min sugandi yale ndo sali yere kama ani wakati darra yasa masalan darra yen soro kado wakati konnana masika soro ka sali okuma eka wakati bi ke wakati darra isa bon o wakati darra ay ni mami bi fe ka sali ola sali wele to ola de sali wele be ke wakati sugandi yale de konnana atanke bi wakati sugandi yale konnana sali bi wele mais ni wakati darra sera ka soro salima wele abi sali de sa وأن تكون الصلاة مجموعة مع الفرض لاختياري كجمع العصر مع الظهر في العرفة أكو أبسكك أكسالي وقت فرنيونك فردا دي كودو وقت سوغان ديالين كوننا كم إنا فسالين فنالي لغازر أمبو فرنيونك تشوغ من عرفة دون سال فنالي لغازر بي فرنيونك كاكي جموي كاكي aywa muqassar arakan flaflay okmana nabi o fanake abi sali wele aye kasoro ka sali okmana ni sharti duri ni sabati la sali wele la okmana abi sabati kake sali wele minna sahalendo mais waqatu tikelenye eka wakati muqtari ibida do sali o kono ibina do sali wakati darra kono aw jamadi do
okumana mimbe ka sali waqti darra konnana akano wele bleni abo saldi natlala mimbe ka sali waqti sugandi alen kono nabe wele abo wele ola basite ola aina yakunu manduban wa makruhan wa wajiban akotuma jumendi do sali wele yere abeke fen kanu yaleni walma tuma jumendi do sali wele beke makruhuye walma tuma jumendi do ne sali wele yere beke wajibi ye mo ka ika sali wele parce que anya yira ko sunna do asuna yaka gele wayunda bule azanu lili munfaridi fi safari mo kere ibika ta masrala akanulendo eka sali wele hadisa do kama ala kira waka sahaba do ma ako karasa ne ba do ko nakadi ede ngani bi sali kelena sali wele ni yoke ko no yiru kala mane minum be foro kono fenfe be no abebe ke shida illa haradona aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal ma ala kira ya fo chomna okuma ni nyoroy abi akanulendo aywa mo kele ni bika forola ibika ibseka sali wele walma be tamasra la ibseka sali wele wajibi te ikan nga ikelem seka ke akanu yolendo walil jama'ati allati la tatlubu ghayraha fi safari aidan akanu yolendo jama fanaye au jama de be forola au jama de be kongola au jama de be tamasra la hali ni ayasor atika ma wele au yere bebe keneka aka sali wele o takama siraina o fana kanu yalendo au fana kake komi akanu yalendo mo kelen kake chogomna ya famia okuma ni mo flying akanu yalendo nununde ma ukasali wele mo folo we mami ikele ibika forola aflana ma jamami akelen pewdido aw yere jama be ñogon fe mana abse ka sali wele wa yukirahu li sittati afradin okmana mo woro be no abeke makruhi olu fanaka abeke makruhi mo woro fana be abeke makruhi oluka okmana o mo woro amina olufo afolo folo limun faridin fil hadari ekelembe dugu kono ite takamasirala ite forola ibe sigidala e ka fo ko ni ebe seli e ka sali wele ay o ba ko e ka sali wele akoni yalendo e ka sali wele akoni yalendo mo fulana min fanama walil jama'ati li mahsurati fi makanin la tatlubu ghayriha jamami aw hubusilembe yoro dola aw maralembe yoro dola mo al nawbe seli aw damade be seli mo shitna ka far awka aw ka fo ka bi sali wele o fana koni yalendo tuguni sali wele te awma parce que atna ma wele mimina far awkan aw damade be sali adamana abada gwado de banga do kono ambe jega sela ko yero de bambulu ambe jega seli yenno o kuma mo shiti wele kana o kuma sali wele ti ola ngana so nay sali wele mo be na ka far awkan walma jama chama do yero wele kana far awkan ay abse ka wele aw bise ka awele basiti ola asabana wali salati alfa'itati sali wakati min temena ika komi nyafo chiko mina sanno lanzra temena salfana temena afle wakati mina wal mafiti yire wakati muxtari baname wakati darra de konnana eka fo ko ebe salike ebe sali wele sisano lanzra wal masalfana olu wakati bana pew o fana makruhu de wali salati allati dakhala waqtaha daruri komi ina fa afle wakati mina san fitri o wakati darra fitri wakati bema banfolo fitri wakati muxtari kon banna me amba wakati darra konnana okmana eka fo kebe sali san kibe fitri wele ka sali o fana kon yalendo parce que ambe wakati darra de konnana wali salati aljanazati wala ma janaza sali eka fo kebe sali wele ola ay sali wele tola o fana kon yalendo ka sali wele ola wali nafilati ka fo tuguni eka fo be sali wele nafila sali ina fo sali fitinin don wal ma saliba don wal ma jinni sali wal ma kalomuntan sali ka fo ko ka sali wele ola o fana kon yalendo alman malik ga mazhabin konnana hukmana sali wele tin shila sali wele be mina dron o e farda de bo farda fana nga shartu fo
aka kebe forola walma be duku takasarla ikele walma jama ifarale me jama au jama be kongo kono aywa au dama de bina ke abseka weli walma abi yoro de la jama de do jama wele ka jama wele ame sali wele mo wero kana faranka ma fi mushkil nunun de sali wele kunyi ani misru konnana ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chugo nyumandi ambela jilima wayajibu fil misr kifaya ako abeke fardu kifaya wajibi kifaya ye dugu bawka okoro ni misri doya wele kaba ni misri kelenya misri mana wele kaba abeke ka botoka dugu baw konnala abeke kifaya yenno wa yuqatilu ahad al-misri ala tarki dugu ba misri shite min welela misri shite dugu kono min be misri wele ambu kele okama parce que okoro ubeka islamiyya ka shi'aru badoteno li'annahu min a'zam sha'air al-islam parce que islamiyya ka josem bad islamiyya ka tamashin badode sali weleliye ala kiraka sahaba alayhi salatu wassalam wa radiyallahu ta'ala anhum nu kuntara dugu la lunga ta kelela ubi jo dugu ko fe folo hukunti do ube dugu laje nu ye sali wele kame yoro uni keleti do ebli nga numa sali wele kame yoro mina ubiddo uti bi au katende ubiddo nde ka wele katra islamiyama na ubana uba fok man ay lempo sara ne songo parce que kafiru wi awi on islamiyo wi am nyokon kerefe nanye ato afere ma nay fanga soro akana taka bi anka okman ambe lempo mine ula yasa ku fanga dogoya ka do faran fanga kane wi numa so oma amba fok man ay yambla parce que andalinti awla ay yambla numa so oma ola okman kele de bensa ni sharti chama de be mime glo kelela ngabi islamo yirbe ka nyokon fa ni dina toy be ma bi do misri kono ka bom ka yela ka mo fa ko e jihadi oti ala kira kono ka jihadi oti ala kira ka sahaba ka jihadi o ta islamere ka jihadi hukunti hal sali wele kan nu ya me dugu min kono uni keleti doy har sali wele kan e misru yerde kira jihadi ke roy okona wolu be jonne ga kelela bon ode kama malika madhhabi afo dugu baw kono wajibi do ka misri wele halli misri kele wono sorlay ka wele okmana ante dugu kono kele okama nga dugu muna be misri chama be dugu kono misri kele nde mi be misri wele sali wele okmana amba afu ma ko ka sali wele no banambu kele parce que beka islamiyya tamashin bado to yeno allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chugo nyumandi an kelen bela jelema bo sisama amenasi saliwele ere allah fuzuma kuma kamen yele be fo ala parce que bi ni islamiyya laje saliwele model ka cha mais alma maliki min sugandi ala amini odefo ya famia kako binye madina ka saliwele chuko kunye ninde kako binye makan saliwele chuko kunye ninde kako binye hijazi mogo ka saliwele chuko kunye nde golfula kako niye anga afriki yano abela jilenga saliwele chuko kunye ninde amena mi fosi sano nga bi ibe saliwele chuko wero me maka madina an anga sigida nunaya minti nin saliwele chuko yenye akorote ko luye ngalo ende wa akorote fana ko ni fana ngalo akorote ko do chien kateme doka nga maliki ko ne min sukandi ko enindi ambode kalanga shako kitabu kono wa anga dugu anga jamana nun kono ya misiri kumbe ya kako sambi durunye kako sambi horonye abela jelen tumbe saliwele ni choko ya indela abela jelen tumbe sali joni sali choko indela wa ode kumbe Maka ode tumbe Madina ode kumbe Hijaz o kumbe Islam ya dugu chamanna ya famia bon amena mi fo sisa ani dowere mi abela jilenya ala kiraka saliwele chokoi abela jilenya sahaba ka saliwele choko abe riwaya minena kanadi ala ka ambe sahaba ma anta fo ko dode be ko kafsa doye
ay anto fo mais ambe mazhabi min ko ne ka o min nati amine o de fo mo woye ani akkecho Allah subhanahu wa ta'ala kan bi sawaba ala kan nyeka di amma parce que na fora ko maliki madhhabi dron do nyena ko adlana mal de laya ayde maliki ka madhhabi madina madhhabi di maliki madhhabi makanga ko madhhabi di ali de kumbe maka ali de kumbe medine anga yanfle choko ya minare anga sali wele choko anga sunke choko sali jo choko sali ke choko hiju ke choko jaka ke choko furu kibariyala anga lamo ke choko anga fembe abela jelen tumbe maliki ka madhhabi de ka madina ka ko ba ketende wa makanga ko ba ketende yani jiye wakati nanu kana ala kan be sawabama alfazuhu ta'ati ala hadha an-nahwi ako kuma kam minu saliwele la ubuna ninke choko indeka yaqulu al-mu'adhdhin bi sawti murtafi' ako kuma na saliwele baga abafo na kan ko talini Allahu akbar Allahu akbar shefla ya famia nindi malika madhhabu Allahu akbar abafo tanto shefla ni obana summa yakhfidu sawtahu abaka majigi doni kam majigi abafo chukudi ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah abafo tanto ka kam majigi ni ayi après abafo ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah okmana abi ikan korta nini fanaye nin chokoina o basra ikam majiginaye chefla atlaki kan korta ne tuni chefla were ya famia bon no kera abafo hayya ala salah hayya ala salah hayya ala al falah hayya ala al falah okman abin fo chokoina Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah nindi sali wele ke chokoe malika madhhabina anya fo chokomina ninde kumbe wele makka ninde kumbe wele medine ninde kumbe islamiya dugu chamanna hali anfa ninde tumbe amno bo dogere mimbe eno afana hadisa be ende chiede do abbe menena ka wala kira dema alayhi salat wassalam bo okmana saliwele bagaw khata o mimbe saliwele kono mo kanga ijanto ola odi ni be saliwele kana fo Allahu akbar la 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 kana hamza insama ate ko Allahu akbar ay iba fo Allahu akbar ibe Allahu lamu de sama Allahu akbar kana fo Allahu akbar la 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 niyo fodro abe ina fo ibika nyini ngalleke hamzatul istifhamiyya abena fibika famya de nyini modo bolo alaka bo esi alaka bo niko Allahu akbar dro korobe kewde adunyina bolo de ika fo ko alaka bon anyina ibolo de ika fo ko alaka bon me ibika fo de yale alaka bon wa ka hamza ki ka famya nyini hamza nati Allah ay ati fote iba fo Allahu akbar kana aywa ba'u fana shidda kana fo Allahu akbar ay bayinti sama ati shidda Allahu akbar afamera okmana obefoni choko yana o choko yakele no fana khata wire mum bubbudo ashhadu fana bakita kana fa ashhadu ay ashhad
ashhadu an la ilaha illa Allah kana fo ashhadu la parce que ni ko ashhadu do o koro ibe ka nyingal de ketukuni yali ala e kelenyewa yali nga shede ko ala e kelenyewa abina fi ko di nyingal ke adunyina ibulu le ka fo ko ala mbe shede ka fo ala e kelenye me ebi ka nyinga yali ne ka shede ka fo ala e kelenyewa ebi ka mo de nyinga ka soro anyina ibulu le ka fo de ko ala e kelenye ko mana khata fulana mimbe no tukuni nyoroina ismul jalal ilahu ce ikana waqfu kenno kana ni nakili yano ko rojume kana fo ashhadu alla ilaha kajwe ay iba fo ashhadu alla ilaha illa Allah iba betu nyona kana jo ilahu ka yoro nabe fem batu fem begge kay femin sabati alaye iko nati kana nakili uri nyogonche ina fo sanno la ilaha illa huwa kana fo la ilaha ka joye katlaka huwa tukala kalan srabbe hal darasu konnana wal ma la ilaha illa anta ifa la ilaha ay anta faraka la ilaha illa ana faraka la ilaha illa Allah faraka kana fo la ilaha droka jo alaka dinayi fama cogo nyumandi ambela jilema o temenen kofe ashhadu anna muhammadar rasulullah o fana bo cogo la kana fo ashhadu anna kana fo muhammadan rasulullah de ay iba idgamu de ke idgamu goro de ku do nyogona ka delini ra'u do nyogona ashhadu anna muhammadar rasulullah ibakete kana fa ashhadu anna muhammadan katlaka ko rasulullah tuni la oye achini ashhadu anna muhammadar rasulullah famera okmana ofana bako chokola bo nitlala hayya ala salat ibamidula hayya ala الصلاة والما حيا الصلاة حيا الفلا لا حيا على الصلاة حيا على الصلاة حيا على الصلاة بكما إني فنبو فوتشغولا حيا على الفلاح فميرا أبي فوتاندي bon ni aya soroko sogoma saldido masalan ebika sogoma azan de wele folo kote de wakati mana do mimbi wele o kuma na ibafo as-salatu khayrun minan nawm ni yoroina as-salatu khayrun minan nawm shiafla abifo shiafla de ya famia abifo hayya ala salat hayya ala al fala o folen ko fede ibafo wo ni o shiafla borala ate fo blende amba yi saliwe la dola saliwe le ko fo bitla ka sega ka tuguni ay o tala saliwe le ko fe mimi fo o tala nitlala niko la ilaha illa allah ka ba abana mi la ilaha illa allah ko fe ka tla ko salatu khayru min an-nawm tuguni ay o tala okumana o yesokomada sali wakati ya famia ako okumana amfleka fenfe fonni abe shen fla di fokabo la ilaha illa allah la ba minbeno ni as-salatu khairu min an-nawm ni sokoma sala ni yofo walma ni otala ni hayya ala as-salah hayya ala falah kadriba allahu akbar la ilaha illa allah abana أكمنا فألفاظ الآذان كلها مثنات إلا جملة لا إله إلا الله أقول سلوي لك كلمة بلا جيلين فلا دي فكبو لا إله إلا الله لا با من فلينا الدرون بيدو قد بكي bon أبلا جيلين بكي ساكنو فنا دي الله بانكوني أبلا جيلين بكي ساكنو دي أكما ألا أكرج مكاسيني كوني الله أكبر
ya famiya iba sigini ko na laba hayya ala salah hayya ala al falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah kuma ndindi do kuma amban janto atamtit ya famiya ibe sali wele chogo yenye abanga mesiru do kono ya famiya ube fendo samaka danteme la atibe sali wele ke dongri da kanyo ibse ki kan janai ibse ki kan gorota nai me do mana damene ba fo sabu fu utlosi mudala Allah la ni ya chende ni ntala yere ala kira ma ketan sahaba ma kete hali ni aya soro kiya ladege alkaba konnana ni ta nyumai hal na soro kiya ya arabu de la ni ta nyumai na soro ko arabu yere be ninka wal ma haramu kono misri be law be ni ndeka ni ta nyumai kala ni do mo kote kalan ko dido fen be sali wele ka danteme ka tamtiti kala ka kan lama na fi bi dansago ayi njumante de mo shika ni nyebo afe an fle sali wele choko mina nga misrun nun kono ayatola ala kira ka sahaba tumba wele tende tabi tumba wele tende o fana ko fe sali kumbe wele tande tamtiti kuntala ka sama fuka ta ci ayi otala iba fodro Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah iba foni chogo na wasara wallahi ni da nyumai ga Allah fi be nyine jalu be ka dongil de dawa ko mi na fo jelu be soriyo wele jelu ka haketo na fo dongil dara be soriyo wele salibele nyumante de wallahi nyumante waniyo ke doro abura ala tayala abura kira tayala abura islamiya tayala ire tadi oye wa ala kote absaka ke do were de to nyini walma mo ka fone kankadi I kan yere mandi yere ni te kan ja yere ira ala kan bi sabama o kuma na saliwele baka iki janto ni khata onununa absaka ke do were be yeno ndama si uluma me aywa kuma bako ne nundi ما هو الحكم إذا وقع فصل بين جملة المذكورة أنفلك أن جملة من فونية أنفلك كما كان من فونية مغم بك سالي ويرسان فرنفاشين دو دونا أوني نيغونشي يعني فرا دو دونا أوني نيغونشي مثلا إكو الله أكبر إيدادك فرا چامك أيوة في قوتكو المام مالك مذهبينا فرا من دونا أوني نيغونشي akira bara do de walma mankun do de do ni amajana lam yadurru ya famia me na janya na koni okumana ibisega kaka damine kurai tuguni ya famia ako okumana sisan la hala jumendo do ni saliwele beke haramu ye ako saliwele beke haramu ye kako wakati doni fo so masal do wakati madon folo e kata sali wele kasro wakati madon o haram yalinde otibe wa ati jati fana ni sali wakati dona abisega kaka wele fo sokoma kelempew uya kanu sokomada sufela tlanche woro na folo ibiseka sokomada wele ola ode kama anga misiro non kono iba depuis 4h du matin ube sali wele nu ya wele ola okuma ni wakati yere donna okuma na obe salatu fana wele amma foko salatu wele lawa aw salatu be fomina obeke wakati donnen kofede iba so kanya folo kera depuis 4h walma depuis 3h et quelques folo kera okuma na fulana ode ba so wakati donna ya famia ako okuma na obi segaka
sunayala ka ni fajiri tienti yere boro bisaka ako mallazi yushtaratu fil mu'adhan li sihhati al-adhan ako sharti jumen de beno no ba saha uba a sharti saliwele sahaliyala masalan mo e saliwele nga saliwele nyenawa amanyewa ani jumen de be na kanunin do saliwele bagay okmana o sharti nandi beno min ba yira ka fo saliwele sahara wal mamasa afolo al-islamu islamiyya fala yasihu min kafirin saliwele kafir la otisaha okoro awka misri kono dondola do temeto saliwele aw irta tigere don yere kafir de do ya famia okman o saliwele intisa abisi aka saliwele ka kafir mana saliwele do atisa fa ka islamede aflana az-zukur che de be saliwele abisa ni muso e saliwele atisa de walma chete musote o fana ka saliwele o fana tisaha akake chede o de be saliwele wal aqilu haklitigi fala yasihu min majnunin atisaha fatoma na saliwele akungulu de nyagamilendo faade bala haklitin okmana o ka saliwele fana tisaha mo de be saliwele na be saha mo min kenemando haklinya fanfe والدخول وقت الصلاة عن الصلاة وقت الدوني فلا يصيه قبل الوقت إلا في خصوص الصبح كما تقدم كمي أتمنى تشوف من أنيافو سوق مدلا كرن ما أدور نفسك ويلك أسرع وقت ما دو أنكو حالني وقت الدونا وبيسكاكا أكمنا أتبع سلويلي لا تسحفنا يري إذا سلويلي أسرع وقت ما دو depuis 11h والما depuis 9h 10h إذا تسال فنا ويلي أي otisaha ibato zawali ka don falo ni zawali dona wakati minna okmana saliwele beke abisaha ola ni ga saliwele kera ka ko zawali yere nyedron atisaha Allah subhanahu wa ta'ala ka dina infama ya chonyo mandi amma okmana ni nani ndebe saliwele ala nabi na salimana wele nunu ndeka saliwele sahalindo islameya cheya hakilitigiya wakati ka don ni nagani mana dafa saliwele bakamina eka saliwele kai ويصح من صبي إلا إذا اعتمد في الدخول الوقت على عدل أكو على عدل نعم أكو دمسني فانا أبسها أكاكا ساليويلي يا فميا مذهبك كما دولا سنو مذهبك كما دولا دمسني ساليويلي أباب كاتسا يا فميا أكو ني نايا ميني ناي سنزي وقتي كما أقربات لنين دولا ما أقربات دو دي يافو أي ya famia ko wakati sera onanyo onao okmana kadi saha akono make kati saha okmana saliwele baga akanulendo ikanga kechogoti wayundabu lil muadhdhin an yakuna mutahhiran akake mai saljibe mamina akake mai fana mami janaba nokotala saljibala hadasul akbar wa hadasul asghar asania lindo kaboni fla bela jelema okanlendo akake fana sayitan mu'min kankan murtafi'an kambe korota akankan murtafi'an akayere fendo ka aywa ala ha'itin aw manarin akayere kogodo sanfe walma akayere misirla manarudo sanfe sura fulafulanga misrun dlane go betende basro saliwele baka joro de tumbeno bi joro la ka saliwele mesisa no mikro tlena uya cha manyelema ya famia okmana ko akanulendo akake mai mamin kankan nga a folanu ote lanyiti oide minu ba a kalateme ay lanyiti oluye lanyine mami akankan na okman abseka saliwele ka siglento basito la ni bana do bala ko mustaqbil alqibla wa nabi saliwele fana akinyesi koron fela dema ode kanu yalendo illa iza dibaraha li ajli isma'i fanasoro abitoki yelema mo ka menin kama maslat ibga sali wele itoki kuno yelema biseki do jenge yasa fanwere mo fana na me ko sali bi ka wele onanyo ono ya famia ala kambe so abama ala ka famia chonyo mandi ambela jelema okuma na kira oye abidaka
hali tundabu hikayatul adhan bi jami' al-fadhiya ako yali uba kanu ka sali wele la dege aka kuma kan dola umbela jilinde ba parce que ala kira ya nyina mbulu ko ni mogo ni sali wele kamme ya famiya idha sami'tu al-mu'adhdhina faqulu misla ma yaqulu abeka femi fo kika nyogona fo annofe okmana ko yali abela jilinde nyinendo wa walma adode do bi an yaqula misla ma yaqulu al-mu'adhdhin min takbirin aw tashahhudin ila muntaha shahadatayn kokmana Allahu akbar folo flamen be fo ani ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah flamen be fo ibul de fo annofe walau kana sami'un fi salati an-nafl ako an-nasr ki ebe ka lame ki to nafla talde konnana ika dege nunu flala ika sali wele baga dege ibe wirdi de konnana ibe nafla salde konnana iba toy tumamina ni ibi nyengene kono nga atanke iti nyengen kono ibi lahala ya lala itlo bala ibse ka dege katabla ni nyoroina Allahu akbar ibafu Allahu akbar nofe ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah flabbe fa nofe okma no bana aywa o ya bani hal nasre be nafla saldela ibeninke annofe bon ni aya soro sisanno sali wele baga akama jigilendo ni abela jilenyi okmana etlo tala bon bas afra kon ya medi ngani etlo tala okmana la degel tikawla ako wala ya haki hayya ala tayni ako hayya ala salat hayya ala fala ikana fakibu la dege wama ba'dahuma min takbiri wa tahlili ani Allahu akbar bi okofe ani la ilaha illa Allah fo mbo kofe kikana ulu fana la dege okmana ko salatu khairu minan nawm fana ikanu la dege ikana fale fana ibazi do ba yo ba ko salakita aw baraita do bo fo okmana ko ahal nima ofo basite ola okmana sali wele baga iba la dege katabla ni nyoroina ala kirako alayhi salatu wassalam ni mogo min sali wele baga la dege itlala ye wasila nyini ale ala kirai ya famiya wasila ala kirako neman kisibama ako joyoro de do maka mahmud lahara donna abidi jonkelen pewdema ala ka jona kata anfa adamana kata bla ala ka damfel labanna abidi jonkelen dema o join ala kirako ka ale ba bisigi obeke ale de ko kuma na amanton anga demeri duawuye abe osoro chogomina ay duawu nke chogofo hal nasro ko iriwaya ka cha ala ya famia ay duawu nke chogofo akoni mogo menyofo itlala ka seli ale ala kiraka sali welelen kofe ko halati lahu shafaa kale ka surnal dombe daga oti la mogoy la haradun abi surnalido ala yorola o sali welelen kofe ni sali wele baga ko la ilaha illa Allah kaba o illa bay okuma ba fo Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati laqaima ati muhammadan al wasilata wal fadila wab'athu Allahumma maqaman mahmuda alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al mi'ad dobo faraka dobo fakatala ala riwayat ala kambi sobama okuma imana ni fokatla kila masal na kadiye ibse ka tugunina wa otemenen kofe sali welelen kofe do bi jabide kana nyini iyere ko ibange bakaw ko islame ko iteru ko ijenyogon ko tungala takawla ko jamana kungo ko iyere kungo ko iba benyini ala bolo sali wele banen kofe nga akoni nyuma akasoro iye sali welal ladege anya fo chogomina nasr afrika duwa min foni nasr ibadon ha ibo fo o kofe kaseli ala kida ko mana ki ka hamina ko nyine ala bolo kata o wat la katabla ko fo sali joro ka sali ala kida ko nimbela jilini duwa jabi wakati di ngatumado sali bi wele kanto carte jela sali bi wele kanto mangam fula sali bi wele kanto telephone lama wala an hakli to fere kasro bato ke wakati di do okumana Allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chugo nyumandi an kelen bela jilema okumana min no era anye sali wele la
o ye nin ye sisan nɔ an bɛna don sali joli de fana na parce que o bɛ tugula ɲɔgɔn na de sali wele ani sali joli ale de ka gɛlɛn ka tɛmɛ sali wele fana kan parce que sali joli o ɲininen don salibaga bɛɛ lajɛlen de ma o ɲininen don mɔgɔ o mɔgɔ i bɛna sali o ɲininen don i bolo ale fana ye taamasiyɛnli de ye k'a jira ko sali jɔra dɛ parce que an y'aw wele aw kana i bilala retard la awa sali kɔni jɔra ka ban dɛ o de bɛ fɔ la qad qamati salatu awa sali jɔra ka ban dɛ o kuma ale fana ye publicité de ye sali ye k'a fɔ ko wagati yɛrɛ sali bɛna daminɛ sisan dɔ in ye k'a jira i la ko sali wagati dɔnna sali joli o ye k'a jira an donna sali kɔnɔ koyi ale fana kumakanw de don sariya ye minnu fara ɲɔgɔn kan hali n'a sɔrɔ riwaya wula khilafu bɛ dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko la mais an filɛ na min fɔ o y'a dɔ ye wa o sali jo cogo in fana de tun bɛ Maka ale de tun bɛ Medine ale de tun bɛ an ka silamɛya dugu caman na ale de tun b'an fɛ yan fana i y'a faamuya ale kɔni ale fana bɛɛ lajɛlen ye kelen kelen de ye i y'a faamuya ale fana bɛɛ ye kelen kelen de ye fo Allahu akibaru laban fila o ye ale bɛ fɔ cogo di sisan i b'a fɔ Allahu akbar fila in wala Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salat hayya ala al falah qad qamatis salat Allahu akbar la ilaha illallah mais amba ye yoro do lo be qad qamatis salatu ke fila a bɛɛ y'a dɔ de mais min sahalen do malika madhabila o ya qad qamatis salat be fo shin kelen de Allahu akbar doro adamnena ani laba le be ke fila fila a famera o kuma o ye sali wele sali joli fana ye o kuma ni be ɲini sali jɔbaga bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sali i ka nin fɔ i bɛ sali wagati kɔnɔ i bɛ sali wagati ɲɛfɛ o i bɛ juru de sara la i bɛ cogo i bɛ nin fɔ hiya sunnatun ayn lidhakar a ko sunna kɛrɛnkɛrɛnnen de do fana cɛ i kelen walima i bɛ ka sali ka fara muso de kan i bɛ ka sali ni muso ye i bɛ se k'a fɔ walima e bɛ ka sali ni denmisɛnninw de ye i b'a fɔ i kelen de don i bɛ ka sali ni muso jamakulu de ye i b'a fɔ i kelen de don i b'a fɔ i bɛ ka sali denmisɛnninw de ye i b'a fɔ ale fana sunna kifaya de don jama ye masalan n'aw jama de bɛna sali ni mɔgɔ kelen y'a fɔ kaba a banna i y'a faamuya nka a k'a sɔrɔ min y'a fɔ o ye baaligu de ye dɛ kifayatu li jama al-zukuri al-balighin aw baaligu de bɛ ka sali mɔgɔ kelen y'a fɔ kaba a banna famata aqamaha wahidun minha kafa o kuma na ko mɔgɔ kelen mana jɔ ka ban a b'i wasa ka bɔ aw tɔ ma a tɛ kɛ k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ yundabu an yakuna muqimuhu wal mu'adhdhin a ko a kanulen do fana mɔgɔ min n'i ye sali wele o tigilamɔgɔ de ka kɛ sali jɔbaga ye o fana kanulen do wa an yakuna mutahhiran e mɛnɛ sali jɔ fana a ka sɔrɔ i saliman do fana i jɔlen de k'a fɔ k'i ɲɛsi kɔrɔnfɛla ma o fana kanulen do a la ayiwa u y'a kanu fana musow ye u ka sali jɔ gundo de la muso kana kan kɔrɔta n'a ye ani denmisɛnnin wajaza lil musalli an yaquma ma'aha aw ba'daha ko salibaga a dagalen do i ye ni sali wele ba bɛ ka sali wele sali jɔ ba bɛ ka sali jɔ i sigilen n'a ka di ye a y'a daminɛ dɔrɔn i wuli ka jɔ n'a ka di ye safa ka tile k'aw jɔlen to o kuma aw jɔlen a k'a kɛ walima a tilalen kɔfɛ yɛrɛ pewu sali joli la i ka wuli ka jɔ k'a bɛɛ dama ka kan i ye e mɛna sali alimami kɔfɛ sisan ayiwa i ka sigi fo sali welebaga ka tila sali jɔbaga wala sali jɔbaga ka tila walima a bɛ sali joli kɔnɔna na i ka wuli ka jɔ walima i ka jɔ depuis a ma daminɛ yɛrɛ k'a bɛɛ dama ka kan o kuma na lahala kelen tɛ ɲini o la quoi bon an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala k'an bɛ sɔn a ba ma ala ka diinɛ faamuya cogo ɲuman di an ma sali joli ale de ka gɛlɛn ka tɛmɛ sali wele yɛrɛ kan sunaya fanfɛla fɛ a bɛɛ suna gɛlɛn de yɛrɛ mais sali jɔ ka gɛlɛn ye parce que sali jɔ ɲininen don salibaga bɛɛ lajɛlen de fɛ sali wele dun o ɲininen don jama o kuma ala k'an bɛ sɔn a ba ma Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ala ka sababu ɲuman kɛ an ye o kuma na bi walanda an bɛna jɔ yan nɔ an ka leri sera o kuma na ni Allah subhanahu wa ta'ala y'an si jɔ ka arabaso wɛrɛ kɔnɔ insha Allah
ambe walanda nunu continue yasa aw ka dina aka famya chaman sura ala aw siginola okmana tuzrame foli kura kura ka tra bela jilema ka duwaw ke befanay minu be jamana koka ala ka girjige nyumandi anuma minu sigilendo no be doni nyina wala be girjige nyina ala ka girjige nyumandi anu be maka doni fana noya uyi ala ka hera ki anya ambe samia de kono ala ka samia ja ya rabbi ala ka ji nyumandi amma jimi aywa ati dansa go ke anka jimi abebe anga hakema ala ka ojidi amma ya rabbi ala ka njidi herala ala ka njidi fonna mo ni haminan ko be ila an ceni amuso ya rabbi ala ka bela jilenga hamigla ala ka bela jilenga hamigla munga hamuye denkoe ala ka den noya uye munga hamuye musokoe ala ka muso noya uye munga hamuye denkoe chekoe ala ka chen noya uye munga hamuye nafolokoe ala ka nafolo noya uye minun tay jurude bula Allah subhanahu wa ta'ala ka noya ko se ko juru nun sara hamina be mamala Jesus ki kona ya rabbi ala ka beta noya anga tabaga nunu ala ko hina ko qabra noro kabara dalin noya uye amma fa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك